Senantolanta bunagun kan Mali forobaton équipe nationale cɛ kɔrɔbalenw ta degeli karamɔgɔ Eric Sekouchel bolo bɔra baara la Senantolanta fédération ɲɛmayaso fɛ alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2024 na maliden dɔw ka hakilina filɛ. Mouroume Bachouka la trop depuis contre Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire a un bi remonté quand tu donnes. Eric Sekouchel langa blaudoni. Mais bon, il n'a jamais trop tard quoi. Vraiment, on va vous dire merci. Et puis on dit bon va au football malien. Entraîneur Kouram Mina Ahmed Bouakaya alaka nyetaka dama quoi. Alaka Nigeria kambe. Eric Sekouchel tagara jarane kojugu parce que n'i y'a jateminɛ match minnu kɛ a bɛɛ kun ye match moyen ni ani équipe fɛgɛmanu de bɛnna ka caya. Bon maintenant an nana ye n'an équipe ba fɛn o fɛn bɛnna Eric Sekouchel bɛ ka changement bɛ kɛ sababu ye équipe bɛ perdre. Vraiment a bilara jarane an bɛ dugawu k'a ye a bɛ ka taa yɔrɔ min na Ala k'o ɲɛ bolo. An fɛnɛ ka entraîneur ɲɛnama ɲini ka bila Eric Sekouchel nɔ na. Maliden dɔw y'a yira ko degeli karamɔgɔ ko dɔrɔn tɛ ko wɛrɛw bɛ sen na Mali ka kan a hakili to o la kɛrɛnkɛrɛnya Mali ɲɛmaw an k'u lamɛn. Dusu de t'an ka jɛriw kɔnɔ c'est à dire malien supporter de ka bɔlɔntan da ni ka cogo min na n'an ka jɛriw yɛrɛ tun b'o dusu ta ka se terrain kɔnɔ ten tɔ u ti bɔlɔntan quoi ne yɛrɛ ɲininka dɛ Mali bɔlɔntan wa kɔfɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ u k'a bɛɛ to yen u k'a bɛɛ to k'an ka logo ta yan nɔ dusu bɛ minnu kɔnɔ ka jɛ ka taa faso kunna wolo u ko logo ninnu ta yan u ka taa représenter. Ne yɛrɛ ka hakilina tɛ min ye n'a sɔrɔ ni denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔn bolo ka yɛlɛ formation na denmisɛn kunda ka yɛlɛ n'an bɛ se ka continuer n'olu ye siɲɛ kelen ko to ɲɔgɔn bolo an k'an ka mondial kɛ n'a ye quoi o kɔni sɔn ka diya ne ye kosɛbɛ ka tɛmɛ kɔrɔbalen an ka kɔrɔbalenw to yɛrɛ quoi. Tɔw bɛ saraka bɔ anw sigilen ka tɔw lajɛ tɔw bɛ saraka bɔ an ko saraka ko tɛ tiɲɛ saraka ye tiɲɛ dɛ. Dusu de t'an ka yɔrɔ la dɔrɔn sinon tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ se bɔlɔntan na mais ni bɔlɔn sera yɔrɔ la k'i yɛrɛ di ka bɔlɔn tan dusu la tiɲɛna o de b'u jɛ. Degeli karamɔgɔ kura tali k'o de bɛ sen na sisan mɔgɔw tulo kɛrɛmɔ sigilen don k'o de makɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.